YTV filɛbɛ jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an bi dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ. Kalan dɔ daminɛna kunnafoni sanuman sɔrɔ cogo kan kay influenceur communautaire kunna sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na. Musow ka ntolanta ni an ko a ma tournoi interscolaire o tako fɔlɔ baaraw daminɛna alamisado avril kalo tile 23 sanba 2026 kay Sad Bas Kulubali kɔnɔ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na. Kay jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔ kura sigira u dagayɔrɔ la sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na. A y'aw bisimila ko kura i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakuruba tɛmɛnenw na Kayi dugu kɔnɔ kunnafoni kolon kɛlɛli bɛ ka sira kura ta arabado avril kalo tile 22 sanba 2026 kalan dɔ daminɛna sifinw dɔw kunna min laɲini ye ka se ka kunnafoni sanuman di sigida kɔnɔ. Jeka Jara ale ye ɲinini kɛ o ko kan an ka jɛ ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Bi araba avril kalo tile 22 sanba 2026 kalan dɔ daminɛna Kayi conseil régional ka lajɛ so kɔnɔ sifin dɔw kunna minnu bɛ wele influenceur communautaire cherche for common ground ni a baraɲɔgɔnw fɛ u ka projet mara ni kunnafoni hukumu kɔnɔ. Ni kalan bɛna tali kɛ kunnafoni kolonw sɛgɛsɛgɛli cogoya ani bɔlɔlɔsiraw labaarako ɲuman kan. A baaraw daminɛni seriyara mara ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛtɔn mɔgɔw fɛ. Kalansen in bɛ ta kunnafoni kolon de kan an bɛ min fɔ tubabukan na ko désinformation. A kalansen in bɛna boli o de kan ni formation bɛna kɛ waati minnu kɔnɔna la. Ani an bɛ min wele ko communication citoyenne ka kuma fɔ ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. I ka sɛbɛn n'i ka kumakan kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Donc an bɛna o kalansenw de kɛ o sen fɛ an bɛna fɛn caman yira participants la i n'a fɔ i mana kunnafoni sɔrɔ i kan ka kunnafoni ɲuman ni kolon bɔ ɲɔgɔn na cogo min fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka bila sen kan. Formation yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ ni dɔnniya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ yala olu yɛrɛ bɛna se ka mun o jɔyɔrɔ bɛna se ka kɛ jumɛn ye sigida kɔnɔna la fo ka taa se dugu yɛrɛ ma fo ka taa se jamana ma. A laɲini fanba ye walasa ka se ka komi n y'a fɔ cogoya min na kunnafoni kolon minnu bɛ cari bɔlɔlɔw siraw kan hali minnu bɛ cari sigidaw la o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na parce que kunnafoni kolon n'i y'a ta ka jateminɛ n'i y'a kɔlɔlɔ ta ka jateminɛ a kɔlɔlɔ ka bon dɛ a tiɲɛni fanga ka bon ni a dilanni ye donc o de kama a kɛlɛlen o kan ka kɛ bɛɛ ma wajibi ye sabu kunnafoni kolon n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase d'abord ka daminɛ sigida la fo ka taa se quartier ma commune région fo ka taa se jamana ni jamana ma donc n'i y'a jateminɛ fɛn min don o tɛ fɛn ɲuman ye donc bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri k'a la ka se k'a kɛlɛ kɛ. Ni projet k'i yɛrɛ ye miirila tara kalanden ninnu fɛ mara ani kunnafoni hukumu kɔnɔ min laɲini ye ka kunnafoni kolonw kɛlɛ ka bɔ sigida la. Projet min don n'an b'a fɔ a ma ko projet k'i yɛrɛ ye projet de don anw influenceur yɛrɛ minnu sigilen bɛ Kayi an ye projet min sɛbɛn ni cherche ka mara ni kunnafoni projet kɔnɔna la. Donc projet in bɛ tali kɛ o de kɔnɔna la donc projet in financelen don Union européenne de fɛ nka anw influenceur minnu bɛ yan bi n'an bɛ chercher tɔgɔ la donc anw de bɛ ka projet ninnu labaara terrain kan. Projet in mara ni kunnafoni a bɛ mara ko ɲuman ani kunnafoni jugu kɛlɛli de kan donc projet ninnu an bɛ initiative fɛn fɛn kɛ an bɛ gɛlɛyaw de ta k'a lajɛ sigida la gɛlɛya jumɛnw de bɛ kunnafoni jugu yɔrɔ la ani gɛlɛya jumɛnw de bɛ nɔ mara tagabolo fan fɛ donc an bɛ projet ninnu sɛbɛn o cogo de la quoi. An bɛ an ka autorités fo bi minnu nana yan bi. Vraiment n'an bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ an ka foli bɛ s'u ma donc ani n bɛ cherche fana fo vu que ale de ye vraiment cadre ka projet in sɛbɛn walasa anw minnu bɛ yan nɔ Kayi niveau la localement an ka se ka sansi sɔrɔ ka se ka projet dɔw sɛbɛn ka gɛlɛyaw min b'an ka sigida la o kɔfɛ n bɛ Union européenne fana fo ka tila tuguni participant fɛn fɛn bɛ yan bi formation na ka bɛɛ lajɛlen fo. Ka kɛ ni kunnafoni jɛnsɛnni teliya ye sigida kɔnɔ ni projet laɲini ye ka jaabi jɔnjɔn di walasa ka danaya ni kumaɲɔgɔnyaw sabati Kayi kɔnɔ. Tournoi interscolaire o ye ntolanta ye min bɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ o tako fɔlɔ baaraw daminɛna alamisado avril kalo tile 23 sanba 2026 Kayi Sad Bas Kulubali kɔnɔ Gamala Kuyate ale kun bɛ o kɛnɛ kan an ka jɛ ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na.
musow ka senatolanta ni o ye tournoi interscolaire ye min bɛ kɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ o tako fɔlɔ baaraw daminɛra alamisadon avril kalo tile 23 san 2026 stade Basi Kulibali kɔnɔ min labɛnna jɛkulu fɛ n'an ko a ma association action pour la résilience et le développement local fɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani joueurs mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka ligue régionale président fo n'o ye docteur Musa Soye k'an ka mairie mɔgɔw fo ka marraine fo ale mun sɔnna ka bɔ fo Sadio la ka na fara an kan yan donc n'o bɔra an bɛ promotion de la femme fo ka kala ka direction régionale de la jeunesse et des sports fo an b'an ka presse fo ka bɛɛ lajɛlen fo nali la ka na nin kɛnɛ in diya an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ musow ye u fana u k'u cɛsiri u ko cɛw ni musow bɛɛ ye kelen kɛta de ko don u kɔrɔ b'a jira cɛ bɛ se ka mun kɛ muso bɛ se k'o kɛ i n'a fɔ balontan ninnu b'a la donc nin kumakan dama dama in de tun bɛ n bolo k'a fɔ préfet tɔgɔ la ka se ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la tournoi bɛna daminɛ sa ala k'a diya ka san nata ta caya. An ka bi wulada ɲɛnajɛ